An ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen Mali cɛya ni muso denmisɛnnin ani ni maabakɔrɔ ka kɛ ni bi araba ni o bɛ bɛn octobre kalo tile 15 san 2025 kibaruya dayɛlɛ na kumaba minnu bɛ an bolo bi k'o walawala k'o da aw tulo ka olu filɛ an kɔni dusuma kasalen kibaruya sɔrɔ bi minnu ni o bɛ tali kɛ an ka dɔnnifa Zumana Sakɔ ale ka fatuli la ni ale tun ye maaba ye anw ka jamana kɔnɔna na premier ministre kɔrɔ kun don an bɛna an da don o la k'o walawala ni ka o da aw tulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka kɛ ni Mali ye ale ni Irisi la ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an b'a fɔ ko an filɛ o san 65 kunun ko o ɲɛnajɛw ɲɛnɛmayara minnu ni kuma caman o fɔra o kɔnɔna na an bɛna an da don fɛnɛ na k'o walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka kɛ ni banbagaci kɛlɛ o nasiraw ye an ka fɛntigilakaw ye wulikajɔ belebeleba kɛ ɲɔrɔn ji sahel la an bɛna an da don fɛnɛ na o ko tɛmɛna bunakun ka k'o walawala ni ka o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan kunnafoni kucɛla ka kɛ ni an ka duwani mɔgɔw ka wulikajɔ ye k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye taba minnu bɛ yen nɔ ni ɲɛnaminimafɛn don ni ale kɛ shishabara o kɔnɔna na k'a fɔ ko o tɔn 10 ale ni fila ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ko an ka duwani mɔgɔw ye tɛgɛ kɛ o la an bɛna nin ta ne ka o walawala k'o da aw tulo kan bi kunnafoniya kɔnɔ. An dusuma kasalen kibaruya sɔrɔ sɔgɔmaden na mun bɛ tali kɛ an ka dɔnnifa Zumana Sakɔ ale ka fatuli la ni a kɛra bi sɔgɔmaden na k'a fɔ ko o kunnafoniya bɔra ka bi k'a yira k'a fɔ ko maa don min ni a ka wulikajɔ bonyana kosɛbɛ an ka jamana fɛɛrɛtɔnw ko bunakun kan ni o ye politiki siraw ye k'a fɔ ko o fɛnɛ bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ko maa bonyanenba kun don mun ni a ka fɛn min kɔni hɔrɔnya fanga kun ka bon ale ni a ye wulikajɔ min kɛ ale ni a ka yeta o kuntagalajan jamana kɔnɔna na ni ale bangena san 1950 ale ni 50 ɲaminakaw olu fɛ yen nɔ an b'a fɔ ko Zumana Sakɔ ko ale ye kalan ta k'u kɛ kabini a sifinnama wagati ni a ye kalan kɛrɛnkɛrɛnnenw kɛ kalan mun ni o bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a fɔ ko mouvement dɔ tun bɛ anw fɛ yan nɔ ni o ye jɛkulu ye ni an ko o ma ko student wagati tɛmɛnenw na ko a kun ye o maa dɔw la ye wa k'a fɔ ko o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ko a ye a ka kalansira tɔw ta ni ka olu yakubaya lamɛrikikaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ye fɛn min kɔni ye jɔnjɔn belebele sɔrɔ ni o ye doctorat ye kalan kuntagalajanw ni a ye o kɛ ni o sɛmɛntiyara ka o d'a ma mun bɛ tali kɛ sɔrɔ boso siraw olu yakubayali la ni o ye économie nasiraw ye ale ni jamana yiriwa o nasiraw olu fɛ o hukumu kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ ko a ye sɛbɛnni caman fɛnɛ kɛ mara ale kɛcogoya la o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye furancɛla fanga min ni o kɛra fanga dafiri kɔfɛ fɛn min kɔni ye san 1991 ale ni kelen o wagatiw olu la ko a kun kɛra fɛn min kɔni ye minisiri ɲɛmaa ye o furancɛla fanga olu wagati la k'a yira k'a fɔ ko jamana ye ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ ko foli kɛrɛnkɛrɛnnen ale ni tasi bila ko o bɛ ta ka o kɛ banbagatɔ ale ni a ka denbayaw bɛɛ lajɛlen ye ko ala ka badabada dalen ni ka o nɔgɔya ani halisa mɛ fulo bɛɛ lajɛlen ye o sɔrɔla o kunnafoniya kɔnɔ ko walawala ni ka o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ tɛgɛdi ɲɔgɔnma ko o nasiraw fɛ k'a fɔ ko Mali ale ni Irisi la olu ka tɛgɛdi ɲɔgɔnma ko bila ko tɛ kabini lawale a ko bɛ sen na k'a fɔ ko kunun ko a san 65 na o ɲɛnajɛ ko o baaraw bilala sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a fɔ ko Irisi ka lasigiden min bɛ anw ka jamana kɔnɔna na ni bɛɛ lajɛlen k'a ma ko Igor Gromyko ko ale ye laseliw kɛ a ka kumakanw kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ani kunnafonidilaw olu ni ɲɔgɔn cɛ ni an ko o ma ko conférence de presse ye o kumakanw na a y'a yira k'a fɔ ko olu bɛ u ka teriya sira ale ni u ka bɛnɲɔgɔnya sira ni u ka tɛgɛdi ɲɔgɔnma sira min ye fanfilabɔ ye Irisi ale ni Mali ani ɲɔgɔn cɛ ko a bɛna o kumakanw ni ka o sɛmɛntiya kokura a y'a yira a ka kumaw kɔnɔna na k'a fɔ ko kabini wagati tɛmɛnenw na an ka fɛn min kɔni ye siraw kan ko URSS ko ale jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ Mali jamana o jɔli la ka kɛ ni fɛn min kɔni ye baaraw ye minnu taara ka o kɛ ni olu dɔw bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka dolanci kɛnɛba min bɛ yirimajɔ ni an ko a ma ko 26 mars olu jɔli la fo ka taa se an ka kɛnɛyasoba min bɛ yen nɔ ni an ko a ma ko Gabriel Ture o ni a ɲɔgɔnna caman olu yɛrɛ fɛnɛ jɔli la an ka faba kɔnɔ ko fɛn min kɔni URSS ye ko a jɔyɔrɔ bonyana o bunakun ka wa a y'a yira fɛnɛ a ka kuma kɔnɔna na ko an bɛ don min na ko bi ko o tɛgɛ di ɲɔgɔnma ye ko ni mun ma fara kan ko fɛn ma bɔ a la barisabula ko kurakura ko o kɛra a la ka kɛ ni fɛn min kɔni ye lakana ko olu nasiraw fɛ an b'a fɔ ko nin wagati kɔfɔlen in na ko Irisi ka tɛgɛ di ɲɔgɔnma ye Irisi ka dɛmɛ ko o bonyanen don kosɛbɛ walasa fɛn min kɔni ye lakana o bɛ se ka segin Mali kɔnɔna na cogoya min na jamana fantan ale ni naani bɛɛ lajɛlen na o fɛnɛ kɔfɛ u ka dɛmɛ ma da o dɔrɔn fɛnɛ ma a y'a yira kuma kɔnɔna na k'a fɔ ko dɛmɛ bɛ ka taa ka o kɛ hadamadenya ale yɛrɛ nasiraw fɛ dumuniko olu nasiraw fɛ baloko tasira fɛ fo ka taa se fɛn min kɔni ye ka na ni baara siraw ye k'olu bila sen kan walasa jamana sɔrɔ boso siraw olu bɛ se ka yakubaya cogoya min na ni o bɛ na ni fɛn min kɔni ye yɔrɔ tali la ni ka o bila sen kan mun ni o bɛna se ka kɛ sababu ye bɛɛ b'a dɔn ko Mali kɔni ye jamana ye mun ni sanu de
ka ca an ka dugukolo jukɔrɔ ka sanu bɔ ni ka se ka u bayɛlɛma anw yɛrɛ fɛnɛ fɛ yan nɔ yani an ka bɔ ni u ye ka taga jamana kɔ kan. O sɔrɔla o kuma ni o kunnafoniya kɔnɔ ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ lakanako nasiraw fɛ ka kɛ ni laseli ye mun bɔra an ka fɛn min kɔni ye finitigilakaw ka ɲɛmaa ale yɔrɔ ni o ye état major ye ni a y'a yira k'a fɔ ko octobre kalo tile 13 o tɛmɛnenw na ko an ka finitigilakaw ye wulikajɔ belebele kɛ ka don banbagati walemaw olu t'u la Nioro du Sahel o mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni u ye sebaya sɔrɔ an banbagaci walema ninnu kan an ka finitigilakaw ka wulikajɔ o bonyana kosɛbɛ ka se ka dankari kɛ banbagaci walema mugan ɲɔgɔnna o bɔɲɔgɔnko ale ni u ka minɛn cɛjugu caman an ye tɛgɛ kɛ olu yɛrɛ fɛnɛ na k'a yira k'a fɔ fɛn min kɔni ye état major ale ka kuma kɔnɔna na ko hali bi ko u bɛ u kan ta ni ka o di jamana kɔnɔdenw ma k'a fɔ ko olu tɛna lafiya ni ka sunɔgɔ cogoya si la k'a sɔrɔ hali banbagaci kelen ni o bɛ Mali dugukolo kan k'u b'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye u na banbagaci wale jatigɛ wale maa ninnu ka u furan kosɛbɛ ka a ɲamankolonw ni ka olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ni ka u fili walasa Mali jamana a bɛ se ka sanuya cogoya min na ka a ka yɛrɛma hɔrɔnya ka lakana sɔrɔ jamana fantan ale ɲɛnani bɛɛ lajɛlen na o sɔrɔla o kunnafoniya kɔnɔ ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka kɛ ni dɔnni maaw olu ka wulikajɔ belebele ye walasa fɛn min kɔni ye minfɛnjugu ni ɲɛnaminimafɛnw ye olu ka se ka dankari kɛ olu la cogoya min na an ka jamana kɔnɔna na k'a fɔ ko u ye wulikajɔ belebele kɛ an b'a fɔ ko ɲɛnaminimafɛn min bɛ yen nɔ ni a bɛ sisi bɔ ni an ko a ma ko sisiya kabini wagati jan tɛmɛnen ni an b'a fɔ ko o minni ko o yamaruyalen tɛ anw ka jamana kɔnɔna na mun ni sifinnakaw de ka ca kosɛbɛ ni ka ale min k'a fɔ ko o fɛn min kɔni ye o tabaw ye ko olu bɛ doncogo jugu minnu na an ka jamana kɔnɔna na ko an ka douaniers ye wulikajɔ kɛ ni ka tɛgɛ kɛ o tɔni 12 o ɲana o bɔɲɔgɔnko la ni a kun bɛ ka don Bamakɔ kɔnɔ mun ma kɛ yamaruya sira kan ni a bɛ ka don yuruguyurugu o nasiraw olu fɛ k'a yira k'a fɔ ko nin baara min talen filɛ ni ka o kɛ fɛn min kɔni ye douaniers maaw fɛ ko a sɔrɔla ɲɛfɔli jɔnjɔn na ni maa ye o ta ka o di o ma o hukumu kelen kɔnɔna na u ye laseli kɛ u ka kuma kɔnɔna na ko olu kɔni lasirilen don ka u latigɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana kɔnɔdenw bɛ se ka kɛnɛya ni ka o sabati cogoya min na walasa fɛn min kɔni ye minfɛnjuguw ye olu bɛ tali min kɛ sifinnakaw fɛ barisabula ko jamana siniɲɛsigi ko o de ye a sifinw ye ka se ka dankari kɛ o la cogoya min na wa kɛnɛya o ka se ka sabati sifinw olu fan fɛ o sɔrɔla o kunnafoniya kɔnɔ ko walawala ni ka o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka kɛ ni ɲɔgɔn dɛmɛ kalo o baara minnu ni olu bilala sen kan an ka furancɛla fanga ɲɛmaa o fɛ k'a fɔ ko o baaraw bɛ to sen na ni a kɛra kalo daminɛ in na o hukumu kelen kɔnɔna na Kulukorokaw olu fɛ yen nɔ k'a fɔ ko fondation Orange Mali maaw ko kunun ko olu ye wulikajɔ kɛ ni ka taa fɛn min kɔni ye dɛmɛ kɛ maaw ye Kulukorokaw olu fɛ yen nɔ ni o dɛmɛ o kasabi bɛ taa i jɔ sefa wari $15,000 o ɲana o bɔɲɔgɔnko la an b'a fɔ ko o sefa wari $15,000 ko o donna fɛn min kɔni ye dumuniw ale ni minɛn caman mun bɛna dugudenw olu dɛmɛ u ka se ka u ka balo ko ni ka olu sabati u ka diɲɛlatigɛ yɛrɛ taabolo o bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na an b'a fɔ ko o wari kasabi min nafolo kasabi min taara ka don ni minɛn na ni ka o di dugudenw ma ko maa 5,000 ɲana bɔɲɔgɔnko ko olu de ye o dɛmɛ in sɔrɔ ni a kɛra kunun ko Kulukorokaw olu fɛ yen nɔ ka kɛ ni ɲɔgɔn dɛmɛ o kalo ye o fondation Orange Mali maaw olu fɛ o sɔrɔla o kunnafoniya kɔnɔ ko walawala ni ka o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. K'a fɔ aw ɲɛna ko nin bɛ dansigi aw ka kunnafoniyaw la bi Tam Tam TV jabaranin ka kunnafoniya minnu ni o bɛ ta ka o lase aw ma to donkan jɛlen na an b'a fɔ ko aw ka aw sɔgɔlen don Tam Tam TV jabaranin na ko aw tɛna fɔ aw jigi kɔ kunnafoniya ko olu nasiraw fɛ ka kɛ ni an ka kunnafoni diso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ye an b'a fɔ ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma wassalam.